Balimao Alignokuma, très urgent. Balimao, bien mardi 24 février 2026. Balimao, Amboraka, information de Soroko, milliard kele anikla ko de chouena, Mali Saraba Glana, ministère des Transports là, comme ma tandroule non minelendu, ko milliard kele anikla 1,7 milliard. Mali on mena kalan, comme me koyun kofe mena secret for onyena, Mali on révélation be bide. Ko choc 1,7 milliard, c'est le montant des irrégularités financières décelées récemment par les vérificateurs généraux au sein des autorités routières, entre surfacturation et travaux inachevés. L'argent destiné à nos routes ne finit pas dans le goudron. 15 personnes sont impliquées dans le détournement des fonds publics destinés à la construction, à la réparation des routes et autres infrastructures. Maliens ont une information sur bon, ne rebalmache de ablako daba tungara na bonya baleka. Maliens ko milliard kelen doron de keleme ka Mali baleka sara soro. Est-ce que ni faran be do araba de kungolo la ay tiente kuma ina. O ye kelen ni flana fana mu yetuguni. Mena fo Maliens nyana. Kuma flana mu ya bodo. Ou be kata juru ta FMI ni Banque mondiale ou massa. Donc, il faut qu'on ira de ko war folo min duna ko mo go do dake. Aw ma se ka fo milliard fla, milliard duru, milliard bisaba. Aw mo fode, aw ko milliard kili. Milliard kili, obise ka bamako ni ka isra glan. C'est-à-dire que, ou be ka soti turuda dabi de konsisa. Ka mogo do yin dro ka fo kol de choueni nga ibita from mogo do million kili, million flash, ou be ta gonfler pour que ka Assimi Goïta ere tanti. No e Madame Dambélé incompétente. C'est la plus médiocre ministre que le Mali n'a jamais eu. Ni y a ministre Koloma de l'Egada Mali Kono. Assimi Tanti de Doabe Kone Soutra 6 ans. Ou beta Mano Mene. Milliard tan worodira Ouma. Ou ere dade afo koube nani courant fengay. Même docteur Sogel Kokala Maïga. Alaka Bargado Sogel Maïga la Malion mena révélation doke. Warin Duna Chouamina. Milliard tan worominana. Ka Duna. A Duna Chouamina. Uni Sogel Sranjoma Chouamina. Alaka barka do docteur Sogel ko kala maigala Malion menanda do révélation na bi do be songa kashi bi vidéo la nous tissé ka Mali jo ni korane to tissé ay ngani vidéo garder tant que Assimi be Mali te avancer na avancera kumbe bo wulula ka bona a ben ala cha tissé a tira dana tie mo be fanga ta ka ke so mo ko ni teriko ya ala ma barka do ashi la folo Mali kono ma duure fo tie ke Mali kono ala be maluka beta tien komi clogorate fal clogorebe c'est-à-dire que ni ko wala ko clogreme fangara somi o makasimi tay halibi alebe quelle leçon ni mawere Mali président soro hali ga sokono wulu ke so kata palela parce que amalo chuko bena jugani Mali président beta ayos ki halibi donc Malion uya ni kesi zamno milliard tan woro ni Madina kelen ay Madina rek makana me Malion. La même société, nous envisageons la réalisation de 2 lignes de tramway à l'intérieur du district de Bamako, c'est-à-dire une première ligne qui va quitter de Mourvabou jusqu'à Kanadjigila, ensuite une deuxième ligne qui va quitter Salangoroba jusqu'à Kati. Donc avec ces 2 premières lignes, je crois que la mobilité à l'intérieur de Bamako va être améliorée. Aïe tramway faut est-ce qu'on en a aïe. On est terrain pour avoir Bamako attaque Taïwono fanatique lingere. Awo fana kuma fodo nango fana kuma kanabe. Avons effectué une mission en Russie où le Mali a signé un mémorandum d'entente avec une société STM russe qui doit nous livrer 3 locomotives, 3 nouvelles locomotives, cette fois-ci standard. Et l'équipe de russe doit être là pour faire l'étude de la voie entre Bamako et Kaï en standard, en plus de la voie métrique. Donc nous allons disposer de la voie métrique et ensuite de la voie standard avec l'acquisition de 3 nouvelles locomotives. Donc c'est ça. Et maintenant mon format Léoniana. Ah ben là et puis encore avec Kaïsra la dia, avec la Kavaka Kaïsra la dia. Milliard tan woro di dira Madinama. Assimi Tanti avec Kaïsra la dia. Sranimanté avec tramway mon format avec fait fois chimake. C'est ça. Vous pouvez faire sortir ko turuda David de consistant. Ko milliard kelen ko mo ma tandru yo chouin. O le rebe ka mo mi nommé ko de chouin na. Kuma bebe chouin ko kuma me mo ko temene. 600 Malion
milliard tan woro o contrat ko la docteur Choguel ko kala Maïga ni Assimi Goïta sera ɲɔgɔn ma cogo na meno sigara ɲɛfɔ ɲɛna bi Madina de tara bilan kɛ ko terrain kunkolo kan ka na ko milliard tan ani wɔɔrɔ wan tara joli docteur Choguel ko kala Maïga ko Assimi Goïta ma Madina ma fɔlɔ yaro ko tɛ se ka fɔ premier ministre ko Choguel ko milliard tan wɔɔrɔ yi ka wari ka ca ko prix min yirala ka a to bɔ yaro Burkina ta san milliard joli Burkina ta san milliard joli Burkina ta san 7 milliards n'est-ce pas an ta cayara n'o ye u ye surfacturation de kɛ muso nana ko milliard tan ni wɔɔrɔ ka sɔrɔ n'i ma fili milliard 9 de don milliard tan ani wɔɔrɔ sisan docteur Choguel ko kala Maïga y'a ye docteur ko non ko ka terrain wari ka wari ka ca ko ka bɔ a ma Madina taara o fɔ Assimi ɲɛna Assimi ko k'u pan Choguel kunna sisan ko tora Madina Assimi Goïta Sanu ani Batulu Ɲang milliard tan wɔɔrɔ o bɔra kɛsu la Choguel min ye premier ministre o y'u pan Choguel kunna sisan Choguel y'i opposé de a taara o y'a tɔw bɛɛ dogo a la mun ka di Assimi ye n'ale ye mun fɔ e k'o kɛ quoi parce que sisan a bolo a ka fara yada la ale de ye président ye n'ale ye mun fɔ o de ka ɲi quoi ale ala de ye non ale tɛ sɔsɔ bon e tɛ sɔsɔ mais e tɛ fɛn dɔn au moins n'i bɛ fɛn dɔn i b'a k'i tɛ sɔsɔ mais e tɛ fɛn dɔn k'e tɛ sɔsɔ o de problème ye u ye ko pan Choguel kunna u ye Batulu Ɲang de wele sisan k'o da don ko in na ni ne y'a fɔ aw ɲɛna milliard tan wɔɔrɔ min fɛnna wari min yɛrɛ taara u taara an ka terrain kunkolo kɔrɔ min bɛ yen dɛ u ye ala minɛ ka taa 3 milliards de ta ka t'o pièces dɔw ɲini k'o pièces kɔrɔw dɛ ka t'o don Mali terrain kunkolo kɔrɔ mɛn Mali la dɛ terrain kunkolo foyi ma taa Mali la u bɛ ka fɛn fɛn yira a bɛɛ montage de terrain kunkolo kɔrɔ ninnu dɛ u taara 3 milliards de don k'u b'o la wuli k'i ban ka taa kura san k'an ka wari bɔ an ka jamana kɛsi la k'a fulu kɔnɔ Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ a faden sago ninnu Burkina filɛ k'a ka terrain na wuli ninnu bɛ se ka Mali la wuli yan ninnu bɛ se ka taa ɲɛfɛ yan non ninnu ma tila suɲɛni na fɔlɔ awa u tɛna suɲɛni dabila u tɛ se ka Mali la taa u tɛ se ka Mali la taa ɲɛfɛ c'est pas possible ne y'a fɔ an na parce que sisan u mago bɛ u ye nin de kɛ Choguel la dɛ u y'a bɛɛ dogo Choguel la Sanu o y'a ka part sɔrɔ 6 milliards bɔlen Assimi y'a ta ka dɔ di Sanu ma ka dɔ u bɛ business de don u ye nin de kɛ groupe ko fana na ministre min tun bɛ yen n'o tɔgɔ ko Lamini Seydou Traoré a balolen bɛ Lamini Seydou Traoré fana ko k'a bɛ na ni groupe qualité ɲɛnama ye u ni Ablaye Maïga jɛra ka taa groupe dɔ san Nigeria 12 milliards hali sini Mali kuranko ma sigi bon u bɛ ka Mali mara tan de bon mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛlenya fɛ u ye Sadio Kamara terikɛ gɛn ka bɔ ministre de l'énergie la parce que o ŋaniŋɛ kun ka ɲi o tun bɛ fɛ a ka ɲa u y'o gɛn ka bɔ yen docteur Choguel ko kala Maïga fana ko k'a tɛ don ka suɲɛni na ni sɔrɔsiw delila ka ne bɛ ka jɔrɔ min na ala kana fɛn kɛ docteur Choguel ko kala Maïga la ne ni ala cɛ n ye n kale ala la walahi ni sɔrɔsiw delila ka wari kɛ kɛsu kɔnɔ ka taa di Choguel ma Choguel y'i b'a la u ka karabu ko ninnu u tun bɛ fɛ ka Choguel don a da fɛ Choguel ko non k'ale ma na wari ko la depuis u commencera ka tila sira Choguel ɲɛ n'u nana ni contrat ni fɛnw ye ni Choguel ɲɛ b'a la surfacturation don a bɛ dɛn ka fɔ Assimi ɲɛna bon Choguel bolo n'ale y'a fɔ Assimi ɲɛna ale bɛ ka Assimi dɛmɛ de ja o man di Assimi yɛrɛ fana ye e ma ye Choguel bɛ nɛnɛ a président ma kɛnɛ fa t'a kalama parce que Choguel dérangeait Assimi Goïta ala ka tiɲɛ bange n bɛna kuma min fɔ wallahi ni Choguel bɛ tiɲɛ kan ala ka Choguel kunkɔrɔta d'a ma a kɛra balolen a kɛra cogo cogo ala ka Choguel ka tiɲɛ bange parce que maa ka tiɲɛ dɔ tɛ bange k'i balolen to fo ni tɛ yen don min na ala ka Choguel ka tiɲɛ bange a balolen ɲɛna ala kana fɛn k'a la wallahi n bɛ ka mun fɔ a ɲɛna ni ko in bɛ tan de maa e de bɛ ko ka jɛ fɛ e de bɛ fɛ Assimi yɛrɛ wolowolo tanti Bintu Kamara o bɔra don min na ka tiɲɛ fɔ Assimi y'o gɛn ka bɔ ministre de l'énergie la cɛ bɛ Mali avancement fɛ cɛ t'i fɛ Mali kuma bamanankan de fɔlen filɛ ɲɛna sinon ni ninnu bɛ ka corruption kɛlɛ ninnu de bɔra ka fɔ Mali télévision so la ko 80 milliards ko détourné la Mali kɔnɔ hali sini maa kelen ma minɛ o la o vidéo filɛ n bɛ n'o vidéo kala malien bɛɛ lajɛlen ka jɛ ko lajɛ c'est pour vous dire que ninnu ye plaisantin de u bɛ manamanakan fɔlɔ u bɛ koroni kardon u bɛ manamana ko la u tɛ corruption kɛlɛ la u corruption kɛlɛ ko tɛ
Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pirou. La dizaine d'affaires qui, depuis 2021, qui nous a occupés concerne dans leur majorité les infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux et d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, n'est-ce pas, de préjudices subis par l'État. Mais c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent, c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres et leurs complices, au nombre de 20. Abela de kuma imessa. Mogo jume minera nkuina. Ninkara depuis 2024. Ambega doa san flanan kono. Ali chini mogo mamene. Bon malien sauf le abolikene fle. Ou ma foko mogo tandrouye milliard kelen chouin. Au coup jugé publiquement malien bekaye. Na be tienka. Ayo jugé au kabo mali tilla. Ina fok capitaine Ibiba ke chugumina. Fade on a sina samara. Uta kede uta jugé ma publiquement. Parce que c'est faux. Tiens galon tira jamana joko. Nous te sais quoi. Wallahi. Utisi. Ala ka tiɲɛ bange y'o de fɔ dɛ. Ne bɛ n kuma fɔra ka ca san kelen ye. N'Asim bɛ tiɲɛ de kan. Tigi ko Asimi Goita bɛ tiɲɛ de kan. Ala ka Asimi ka kalo mɛnɛ. Ala ka Asimi jugu bɛ malo. N'Asim bɛ tiɲɛ de kan dɛ. Mais N'Asim bɛ ngalon kan Ala ka Asimi lebu. Maliyɛn bɛɛ k'i daji to a kun cɛmancɛ la. Ne bɔra kuma la. Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye. Maa maa bɛ Mali jɔ Ala ka barika don o tigi la. Ne ka kuma banna pepepewu. Malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger. N'a Sendwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. A b'olu ka Orange Money anu tɔgɔ bɛ karate kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ Orange Money la sisan. Wagati o wagati a jaabi wari ci dɔrɔmɛ 1 a t'a sara. Sendwave yɛrɛ photo filɛ nin ye o de kun do a k'an bɛ caw.